أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. توبا Missiribah groupe مقبلة جلي أمبي أوفوني على السلامية كفولي نوية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي دعو كي أو يامبي دعو ني أوفي أمبي الله سبحانه وتعالى دلي أنغا همنكو أدوغلنا بانجلي ألاك أيوا النغيا يا ربي. أمبي الله سبحانه وتعالى دلي alaka limaya di amma ya rabbi ambi Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka ngel limana jonye alaka ngel limana jonye alaka ngel limana jonye ya rabbi alaka nkisi kafriyama alaka nkisi flankafuyama alaka nkisi kutama ya rabbi ni ya auka fulie ambe tawhidu babu kono bi ni Allah subhanahu wa ta'ala sonama anye arkanul islam al-khamsa islamiyya josinduru anyo fo o kofe arkanul iman as-sita limanaya josin woro anyo fanafo anya ira ka fo limanaya josin woro udiye al-imanu billahi ikadda alala ikadda alaka melekaula ikadda alaka kitabula ikadda alaka kirawla ikadda dolla bana no qiyama donye ikadda la tigala anyumana juguma ni woro ni ndende limana josonye bwanya ira kafo ni mi fleniye aywa fenfeye adama den kanga fenfe siri duskuna ni mbel la fikatra kuma chama makosobe abela jile mi donni kono okuma mu yelaidu takafo ni Allah subhanahu wa ta'ala sona limana josin woron amena ta kelengele ka kuma aka insha Allah amma Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka afochugo nyuma alako noya afamu chugo nyuma alako fanan noya alaka limana noro sabati andu sukuna alaka anfa limana jonye anga si alama kasura min limana yaka anyuma nyuma Allahumma amin hukuma limana josin folo ni oye al-imanu billahi oye ikadda alala al-imanu billahi ikadda alala bo kadda alala ni ko ka kuma ka fen chaman debe okono ni ala sona amena ala mana min no yanye ambe anda maula ambe folo min ta ulabi oye ka yira kafo kadala kafo ala bino ma dallu jumen be ola dallu jumen be no aywa qur'ana kulula ala kira ka kuma kauna walima kene kan ko era la min bayra ka fu ala bi bo dallu minum be qur'ana kono anta fa manda do labli wala hada temenena anye do fo ola ko ni qur'ana faale be ola mayre to o aya hakedo ala kira ka kuma kan bete mayre to hakedo o kuma samina kuma minga oye kene kan go ye dalu minum bayra ka fo kene kan ka fo Allah subhanahu wa ta'ala beyno الدليل الأول على وجوده سبحانه وتعالى هو المحدثات دل فلفل من ما يرنا كفو على بينه ويه نيه دامفيون نجي دامفيون bela jilen ba fo ikara islamewa imake islamewa bela jilen dale malaka fo likulli hadisin muhdisun ni ye fen fe ya kunteno adlana kuraidi akunteno ka koro adlana kuraidi fen do yatla al hadisu la yuhdisu nafsahu الحادث لا يحدث نفسه والما المحدث لا يحدث نفسه فمن كنتي
anana kene ibaro ka foko na maade dilan ko ni fendure adla ni yeso jolenye imana etazi jolenye okuma ni mami bi hakilla itana foko ni koni so injora irema ni ye shesi dilani ni mami bi hakilla itana foko ni shesi dilana irema de telefon min fili bolo ni mami bi hakilla itana foko ni koni telefon dilana irema de okuma maoma ni bi hakilla ba do ka fo modre yadla shesi min fili ne isigle mbaka dore yadla telefon min fili bolo dore yadla film min fili ikana dore yadla parce que kunti okuma likuli hadisin muhdis fe na kunti yadla na de dore yadla okuma inyebe fe la nin kawni kono ni nyanama yan kono abela jele fe kurallanu de ni shikunti ibe fe la o jiye kono ni shikunti abbe fe dilanero okuma jone yadla adla ba o Allah subhanahu wa ta'ala di okuma ni ko damfendo yadla sangolo min fili ni ko damfendo yadla okuma o damfen fana joni o fana dla okuma amana ke chogo ni ya ayela ma chogo ibena ta laba ma fendore ye abela jelen la mi madla donc fendore ye o fana dla femi madla okuma Allah subhanahu wa ta'ala di fem bela jelen da bay alami madla okuma abela jelen da bay Allah subhanahu wa ta'ala di alami madla alami bi munzul azal qadimun azaliyun alami nye masagale ganke masaminka alaya daminati ala okuma nanye demfen nanye kawnu naje ambaro kafo Allah subhanahu wa ta'ala bi sangolo bayira kafo Allah subhanahu wa ta'ala bi dugukolo bayira kafo Allah subhanahu wa ta'ala bi yiri nunum bayira kafo Allah subhanahu wa ta'ala bi okuma aqliyan hakli refanfe parce que madla uirema wa ma shite jinye kono mim se kafo kale de sangolo de la uti ite fensoro danfe una mimba fo kale de samurullah ite masoro danfe una mimba fo ko ale de dukulullah malgré adama denga doni warala chugo mais ma shite afoko ni danfe minu fle dukulo sanfe ko ede yodla donc min at-tabi'a danfe minu naturellement fe unyi kulu yiriu aywa sangulo dukulo dolo kalo ni kilew mako ninte afokale ko ni fabriquer ma tesoro ka fo ali fabriquer hari iye femi fabriquer okma o fin lasili iyo dlawa nega ma femi no filibulo ni be ka dlani izini be ka dlan nega mborami nega lasili o de o dlawa o mo dlane o yo soroy o dlambay aladi kuma fembe la jilembete ma nanye kawnu naje amba doka fuko ala bi okma ala yere fana be doni aka nodi ala te doni nyeye ka fo bi ala yede ayi ne mamin ko ete da ala lafika ala ye okma aywa wala yazu billah o korode ala kan kisi ibe sakafi yala foni ala yidu sugunoro note itena ala ngoni ye alati jiela yano alati mu'minun gon mai kiyama dora ya famu bo ala be do ni akab nodi ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka famu ci mandi nena bela jilema okma ni yenin kawni taka laje jiyan maya flen nizamu minka a organiser no chuko mina wallahi ibado ka fuko ala bi ibe da ala kula e ka clinic kalo laje clinic kalo e ka hakato depe bangena klebe la halamina kalo be la halamina abete shubi ko dugube je
subi ko dugu bɛ jɛ i bɛ dolo minnu fan dɔn depuis kana diɲɛ la dolo ninnu u b'u cogo la i y'a faamu dolo ninnu b'u cogo la n'i ye falenni fɛnw lajɛ olu organiser cogo i b'a dɔn k'a fɔ ko Ala bɛ yen wallahi e ka falenni fɛnw lajɛ nin falenni fɛn qualité caman falenni fɛn qualité caman a bɛɛ lajɛlen bɛ min ni ji kelen de ye sanji de b'a bɛɛ lajɛlen la min mais u damu tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka di hari min ka di u ja cogo tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka kunna i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ayiwa o kumulen don a bɛɛ dun minna ni ji kelen de ye i n'a fɔ Ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min na kuranɛ aya bɛ nin bɛɛ lajɛlen na wa yusqa bima'in wahidin a bɛɛ bɛ min ni ji kelen de ye mais u tɛ kelen ye u guw tɛ kelen ye hari minnu ka di u gu tɛ kelen ye jɔn de y'o kɛ Allah subhanahu wa ta'ala falenni fɛn ninnu fɛn bɛ falen cogo di nin de bɛ adamaden ka limaniya kɔgɔ ka i miiri ninnu na التفكر في الكون في مخلوقات الله سبحانه وتعالى نيني بي ادمادين غا ليمانا كوكو يا فامو كميري على كبكولا ودي كتلين كا على ادمادين غا ليمانا كوكو كاتب هاركو مكا ورلا قرانا ني قرانا تا لاجي قرانا فان چاما يودي قرانا فان چاما يودي يرا كي سيكي ميري على كدانفونا eka bo ibta senekefin shi ibta fil dukolo jukoro ibta fil dukolo jukoro joni ba fale Allah subhanahu wa ta'ala ibe nyoshita ibe kabashita ibe maloshita ibta do dukolo jukoro ni demsen mbe ka dan cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a fɔ qara'a tan saga kama i sen da kan i k'a digi e b'i kɔ dɔ kana so k'a to Allah subhanahu wa ta'ala bolo o fɛn o si kisɛ in bɛ toli dugukolo jukɔrɔ ka ci a bɛ ci ka sɔrɔ ka furabulu nugumani bɔ a la o furabulu nugumani bɛ dugukolo ci ka bɔ a bɛ dugukolo ci ni Ala ka sebaya de ye e ka taa ni ɲɔ falenna kungo kɔnɔ t'a lajɛ bani ni tiga falenna kungo kɔnɔ t'a lajɛ bani i bɛ taa sɔrɔ dugukolo pɛrɛn-pɛrɛnnen don ka bɔ a da la mais i bɛ taa sɔrɔ fɛn yɛrɛ ni hali y'i bolo denŋɔni maga la a bɛ tigɛ a nugumani ni magara la a bɛ bɔgɔti mais o bɛ se ka dugukolo ci cogo di ka bɔ Ala de bɛ dugukolo ci ka bɔ a da la dɛ o la Ala ko kuranɛ kɔnɔ فلينظر الإنسان إلى طعامه إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا ko adama deki ka sumanaje ibe ka fe min dum adlana cugudi ibe ka nyo min du nyo ya soro cugudi ibe ka malo min dum ibe ka kawa min yimi ibe ka kalu min kawa min dum ya soro cugudi ko inna sababna lima asabba an yi jibbo bonina summa shaqaqna al-ardha shaqqa ko fa nyu du kolo ci di dambala jelela o kuma jibe du kolo sogo o kuma ni Ala ye falni ke fale Ala be du kolo peren ka bo adala note ni Ala ma peren shi min fle du kolo njukoro o re se ka du kolo peren de na tora ire maka ka bo ire ma betui e fen nugu mani o se ka du kolo peren ci gori ka bo Ala di ba peren ka bo Ala de o be fale ka mo dondoni a furabulu nugumani lamani doni ka kala o bena korobaya ka konota a bena fereta a bena kisata kabako do de dɔw den bɛ taa sanfɛ dɔw den bɛ dulon a galagala i n'a fɔ kaba dɔw den bɛ to duguma i n'a fɔ tiganikuru o n'a ɲɔgɔnnaw ni Ala ka kabako ye dɛ nin bɛ kɛ ten gansan wallahi nin tɛ kɛ a yɛrɛ ma kɛba de bɛ nin na bon ni o den na fana e k'a den yɛrɛ lajɛ ajib
ala be kelen kelen dew kelen kelen protéger ka ke chokola abse ka mara choko mina tiga abodo fara kono nama do fara kono abicien ala be tiga do fara kono nama do fara kono abicien kabala jebana abado forko kono ka datu nama ko kono abicien nyontin sa abobla ngenya kono ka protéger ka to ngenya kono amana me chuko ka ticien fatabarakallahu ahsanul khaliqin ala bi ega kaba classe chugula jadena kaba classe chugula jadena a classe le kise kabla arana net ni ere kaba yedemse weli ba fo a dingi benga sirabo akini na nega kilembuni a kleno nyoma per jonde akete Allah subhanahu wa ta'ala c'est-à-dire niya kelen ta ni ala ka danfen kelen ta ka étudier ikali manaya abejidi da bo oye anyan fleka misali kelen roneta bo ala ka danfen bela jelemiti ala ka danfen bela jeleme kabakodo ala bey wa sikatala ni adama den yere dilan cuko laje pati sakana ufana adama koy adama de falyanzur al insanu mimma khuliqa qur'ana be ni aya nunu fo pour que ka do fare kan limanaka ni aya nunu jigna kasuro a fancha man jigna kasuro ala ma kafiru nunu nyamara ni selu ni ala batu ni fo nanya pour que o ka ala yere don folo o ka limena ni ala kelimpewye kabulu ye katuyi o be ka bolu munum batu uma foyke ko belajil Allah subhanahu wa ta'ala de ko falyanzurul insanu mimma khuliqa mimma indafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat tara'ib pati sakana Allahu akbar ko adama denki dachuko la jaban adama den dara mundela maniji mbe bo ce kokolo ani muso galaka kolo o maniji yere be dilan cogodi o era dama koy folo maniji be dilan cogodi mani be bomuna were faraye adama koy o mani be ta muso ka denso dilan be cogodi ka labbe o ya adama koy ya fam okuma mani be ta denso la kle binani amani lama abena yelama ka ke julkuruye abena yelama ka ke sugu kuriye o sugu kuruyi Allahu akbar o sugu kuruyi kolo be bo ola zeme be bo ala sugu be bo ala kunshigo be bo ala o sugu buini be transformer ka ke sufonye tege ni seuni nyew ni plo ni ka adama den ka sufon bela jidem bola subhanallahi alazim ni mirla na dorobi alaye ibe ala do ibe ala ya ko ba yenu diskunye har ni nyamaye o demna jiela e kabako kodo akel na bela jele adama wal hatadi akelena bela jele ni adama wal hatadi okma Allah subhanahu wa ta'ala be awasigatala anga qur'ana toyi anga hadisa toyi ni kene kan ko ede la je ni dam fon na je bado ka fuko ala be sigatala okma ambe minke kanga bi wal handa dafa woye al falasifa philosophie minun dalinde ala kula minun ba isai ka islameu ka armadun hakil na cin na be fo mako al falasifa philosophie minun te islameu ye note philosophie ou be no islameu do ou lui philosophie ya kala ka islamia défend mais philosophie do be ou lui minun dalente ala kula ou ba isai ka fo kam ro tromper ko alati bo philosophie a nyumambe a jukmambe a juguma ngone ni mi sogo do obi ka dina cien
u b'a kalan kɛ spécialement bon u b'a fɔ ko ala tɛ yen u bɛna ni dalu lanfulon dɔw ye o dalu dɔ ye anw yɛrɛ ka adamadenya la fɛn o fɛn ni a tɛ ye ɲɛ t'a ye tulo tɛ a mankan mɛn mɔgɔ tɛ se ka maga a la i tɛ se k'a fɔ a kasa bɛ nun na bimaana u b'a fɔ ma ko la yudraku bil hawas bon adamadenya yɛrɛ taacogo la o tɛ yen fɛn o fɛn a tɛ ye ɲɛ la maa tɛ se ka maga a la ayiwa mɔgɔ tɛ se ka a mankan mɛn mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko nun bɛ a suma la la yudraku bil hawas an ka adamadenya taacogo la an b'a fɔ k'o tɛ yen o kɔrɔ de ye o fɛn tɛ yen bon o b'a fɔ ko ala tɛ yen ka da o de kan la yudraku bil hawas ko parce que Allah subhanahu wa ta'ala la yudraku bil hawas ala tɛ ye mɔgɔ tɛ se ka maga a la mɔgɔ ma deli ka ayiwa ala kumakan mɛn parce que ala kumakan tɛ mɛn bon an kɔni b'a fɔ ala kumakan bɛ mɛn o ye kiraw de ko olu y'a kumakan mɛn a kumana kira minnu fɛ anw dalen bɛ olu de la anw dalen bɛ olu de la i y'a faamu Musa ye ala ka kira de ye Musa tun bɛ ala ka kumakan mɛn Muhammadu ye ala ka kira ye Muhammadu ye ala ka kumakan mɛn comme olu ye kira ye anw dara olu la de n'o tɛ anw yɛrɛ kɔni ma ala ka kumakan mɛn dɛ a nana di anw ma de ko ala ko ten n'o tɛ anw yɛrɛ m'a mɛn bon o tuma anw yɛrɛ ka adamadenya la an tɛ ala ka kumakan mɛn an tɛ se ka ala ye o tuma an tɛ se ka maga ala la an tɛ se ka ala sumusumu ka suma mɛn a la donc ko ala tɛ yen awa ko ala tɛ yen o tuma nin y'u ka dalu dɔ ye philosophe ka dalu dɔ ye k'a fɔ ko ala tɛ yen u b'a fɔ o ma ko adahariyuna maa minnu ka akida ye nin ye maa minnu ka hakilina ye nin ye u b'a fɔ o ma ko almalahida walima adahariyuna u dalen tɛ ala ko la c'est à dire ko diɲɛ b'a yɛrɛ ma de alikawnu yasiru bi nafsihi ko diɲɛ b'a yɛrɛ ma donc la mudabbira o ye nkalon de ye an b'a fɔ fɛn caman bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen nɔ la yudraku bil hawas mais o dalen b'a la k'a fɔ olu bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ ye mais an bɛ a nɔ de ye fiɲɛ min filɛ nin ye fiɲɛ awa fiɲɛ tɛ ye o maa ma deli ka fiɲɛ ye mais i bɛ fiɲɛ nɔ de ye i bɛ da la k'a fɔ k'a bɛ yen i bɛ da la k'a fɔ k'a bɛ yen i b'a ye a bɛ yiriw lamaga a b'i yɛrɛ fari gosi a bɛ fɛnw lamaga i bɛ da la k'a fɔ fiɲɛ bɛ yen n'o tɛ i tɛ fiɲɛ ye o ema a bɛ se ka kɛ nɛgɛ fila bɛ ɲɔgɔn sama ema gundo min bɛ ka u bila ɲɔgɔn sama la est-ce que o bɛ ye o tɛ ye o mais i b'a nɔ de ye donc ema fila bɛ ɲɔgɔn sama gundo min bɛ k'a kɛ n'u fila bɛ ka ɲɔgɔn sama o tɛ ye ɲɛ la o mais a kɔni i b'a nɔ de i bɛ da la k'a fɔ ko ema bɛ yen olu yɛrɛ minnu filɛ nin ye o bɛɛ lajɛlen y'a la sabati k'a fɔ ko ema bɛ dugukolo la u b'a fɔ o ma ko jazibiyatul ard ema bɛ dugukolo la n'i ye fɛn fili sanfɛ a bɛ segin ka bin duguma dugukolo ema de b'a sama dugukolo ema de b'a sama ka lajigin o kama ema in dannen bɛ hakɛ dɔ de la n'i tɛmɛna in kan dɔrɔn donc a tɛ bin bilen dugukolo ema dan de b'a la n'i yɛlɛn'o sanfɛ dɔrɔn i bɛ taama sanfɛ i n'a fɔ i bɛ taama duguma cogo min na bon est ce que o ema in bɛ ye ɲɛ la wa mais i b'a nɔ de ye o kama ni avion bɛ wuli i bɛ taa sɔrɔ yan'a ka o ema in dan sago ayiwa avion bolilaw a bɛ se ka kɛ u bɛ sɛgɛn dɔɔnin parce que o la avion mago bɛ fanga min na pour que ka wuli mais ni avion tɛmɛna o ema in kan dɔrɔn i b'a ye bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya olu dalen b'a la k'a fɔ o bɛ yen mais est ce que o bɛ ye wa a tɛ ye a bari a tɛ ye o tuma fɛn caman de bɛ yen min tɛ ye ɲɛ la
mais anobe ambe dala ka fabi bo Allah subhanahu wa ta'ala fana tiye mais ala no bayra ka foko ala bi ala ka barano o bayra ka foko ala bi ambe anga wala da fana qissa doye philosophie do kumbe no islamé kunte bo akume demson kala aya isay kabe demson tromper hakilla min bala philosophie ko nala ka foko ala ti akume fe ko hakilla do demsona bo o don wala handa kumbe al hawas ina fo anfle ka min fo ka fenye walima kam magafena walima ka fe suma sama ube ka fe mangame wodi al hawasu ye wa adon wala handa kumbe ori kamme me philosophie kundo islamé kunde minun dalende ala kula afana bo tasraka bo ay question de poser demsonga ko bo est-ce que o feminte se ka doni ndoye ko yalo fembe wa femmi am mankante me ma se ka magala mata suma sama atiye ko yalo fembe wa demsongo ay côté okuma ko ala fanati do ko ala te ko ala côté chien ko parce que bon ala ni cité ala soro dem sen fitin do kumbe o kuma ko karamo e fana hakilité ko ni ko be o chukola nangwa nga baraka ni qaida ni o kuma e fana hakilité parce que ka daka ama délégué hakiliye ama delika magay hakilila aywa ama delika I hakili suma me ama deligi hakili mankame o kuma ki hakilité e fabu hita aga fabu hita de kafra don amina na masika kuma awa demsen ya bi o kuma ale hakili bon ni do ala fana demsen wa hakilite na la chenro parce que fator wa hakilite yo ma min ba fo kwala ko nte kwala ko te chen I hakili mai wala hakili mai note ni hakili kai itse ka fo iko ni miseki banga silika banga sun ka kirado ka kira nakari me ka fo kwala ko nte ni yo fodri hakili mai hakada mais amana ke chugo don hakili ko ni bala ese aleka hakili ateye mama dilika hakili ye mama dilika magala mama hakili mangame mama hakili suma sama me hakili be ok mamba don chugo ka fo ko hakili be aka tasarrufatu areka lahala hakili no mimbe aler lare o de lamba do ka fo ko hakili be ni hakili te do riba ya ka comportement be changer ok mamba do ka fo hakili be ni hakili nodi hakili be mogomina ani hakili te mogomina otekele kuma Allah subhanahu wa ta'ala abe sikatala philosophie ba esay chogo ube mo ka hakili na chien aywa Allah subhanahu wa ta'ala be kuma ningu nye wala handa foloye awa al imanu billahi kadda alala o korri kadda le folo ka fo Allah subhanahu wa ta'ala be kuma o dalu qur'ana kono o koni qur'ana falin ula amma ya rasin ula hadisa ula o dalu ka cha amma ya rasin ula sakelaka hakli ra fam falaka kaira ka fu ala bi ma anye ni misali indi ula ambi Allah subhanahu wa ta'ala dili araka fam jugo mandi nana bela jelema ya rabbi kuma al imanu billahi akuma tobe parce que ni dara ala la ikanga da ala ka mankutula mankutu do ye wajibi ala ka hakala iko do mankutu do ye mustahili ala ka hakala iko do man Allah subhanahu wa ta'ala sona sigida tay amete meni wala na toy no ye rukun folo nya harsa al imanu billahi ala kan duskun noro ni limana noro ya rabbi ala kan duskun noro ni limana noro ani ala siranya ya rabbi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين